Monsieur le directeur général de l'École nationale d'ingénieurs Abderrahmane Bouatouré de Bamako, Monsieur le représentant de la FEMACO, Monsieur le secrétaire général du club UNESCO de l'ENA-Abitié, Monsieur le directeur du projet, chers parents d'élèves, chers étudiants, distingués invités, Mesdames et Messieurs, en vos rangs, grades et qualités, tout protocole vigoureusement respecté, bonjour. Qu'il vous plaise qu'avant toute chose, je rends grâce à Allah, le Tout-Puissant, de nous avoir permis de voir ce jour, de faire en sorte que nous racontions pour la promotion de la science. Puissent ceux d'entre nous qui souffrent d'une maladie puissent continuer à se porter bien. Puissent ceux d'entre nous qui souffrent, puissent ceux d'entre nous ou puissent l'âme des autres chers qu'ils ont quittés repose en paix. Ayons également une pensée pieuse pour tous les soldats tombés sur le champ d'honneur. C'est avec fierté que j'ai pris connaissance de la décision de porter votre choix sur ma modeste personne comme parrain de cette activité, que je considère comme privilège, l'honneur qui me fait à moi l'entreprise que je dirige, Groupe Fabast. Et j'en mesure toutes les portées et c'est un immense plaisir pour moi de prendre la parole en qualité du parrain devant ce beau public ce matin. Mesdames et messieurs, en attente de mes propos, permettez-moi de traduire mes sincères remerciements à M. Ibrahima Tamboura, le secrétaire général et l'ensemble des membres du club UNESCO. L'adolescence, c'est l'âge de tous les possibles. Ce sont eux qui vont construire le monde de demain. Ils se posent plein de questions et si on leur donne les bons outils, ils peuvent accomplir des choses extraordinaires. Ce concours d'excellence permettra de faciliter l'intégration des jeunes lycéens, d'une part les universités lycéennes, d'autre part la culture de l'excellence, ainsi qu'à la promotion des sciences et la formation des futurs cadres de ce pays. La science apporte des solutions aux défis de la vie courante et nous aide à répondre aux grands mystères de l'univers. Elle joue un rôle fondamental dont bénéficie notre société. Créer de nouvelles connaissances dans les multiples domaines, améliorer l'enseignement et notre qualité de vie. Il est reconnu par les recherches que plus d'un étudiant s'investit dans ses études, plus il aura tendance à persévérer. Ainsi, la persévérance est reliée à l'intérêt, puisque l'intérêt est l'un des facteurs qui soutiennent l'investissement personnel dans une discipline. Mais même si, au départ, un élève ou un étudiant ne s'intéresse pas beaucoup aux sciences, il est tout de même possible de l'amener à s'investir dans les domaines à condition qu'il soit encouragé par les contextes d'apprentissage, en particulier lorsque les laboratoires d'autres activités pratiques sont intégrés aux leçons et lorsque les enseignants présentent la matière avec clarté. On a notamment démontré que lorsque l'on participe à des activités dans un domaine, notre intérêt pour celui-ci augmente généralement. Les prédicteurs les plus importants de l'attitude envers les sciences sont d'ailleurs le concept de soi, l'attitude de peur, l'attitude positive des enseignants envers les sciences et la participation aux activités proposées dans les cours de sciences. La science a permis au niveau technologique, physique, chimique, astronomique et biologique d'enregistrer certains acquis considérés comme impossibles qui ont permis à l'homme d'évoluer et d'avancer pour progresser et améliorer sa qualité de vie. La science, en développant les connaissances dont l'homme dispose, augmente sans cesse sa maîtrise sur l'environnement, lui permettant d'utiliser son imagination pour améliorer sa condition, pour faciliter son quotidien. La science sert à comprendre et expliquer le monde qui nous entoure. Elle permettant aussi des avancées technologiques. Par exemple, c'est grâce à la science et aux nombreuses découvertes des chercheurs qui utilisent aujourd'hui des smartphones qu'on vend dans l'espace ou encore que l'on se soigne grâce à des médicaments. La science permet d'interpréter ce qui nous est donné par l'expérience, de proposer de nouveaux paradigmes
de nouveaux concepts en indiquant la multitude de voies possibles. Son rôle est également de permettre l'explosion des talents. La science apporte des solutions aux défis de la vie courante et nous aide à répondre aux grands mystères de l'univers. Elle joue un rôle fondamental dont bénéficie notre société. Créer de nouvelles connaissances dans les multiples domaines, améliorer l'enseignement et notre qualité de vie. La science, dans son sens le plus exalté, est une entreprise de recherche. La vérité qui recouvre des valeurs de coopération et de communication reposant sur la confiance en nous-mêmes et la confiance envers les autres. La science représente la plus grande entreprise collective. Elle nous permet d'avoir une vie plus longue et en meilleure santé, de surveiller notre santé, de produire des médicaments pour guérir les maladies et de soulager maux et douleurs. Elle nous aide au quotidien dans l'approvisionnement en eau potable pour nos besoins fondamentaux, dont notre alimentation. Elle fournit de l'énergie et rend la vie plus agréable. Elle intervient dans les sports, la musique, les divertissements et nous permet de bénéficier des dernières technologies de communication. Enfin et surtout, elle nourrit nos esprits. La science apporte des solutions aux défis de la vie courante et nous aide à répondre aux grands mystères de l'univers. En d'autres termes, la science est l'une des voies les plus importantes de la connaissance. Elle joue un rôle fondamental dont bénéficie notre société. Créer de nouvelles connaissances dans les multiformes domaines, améliorer l'enseignement et notre qualité de vie. La science doit répondre aux besoins de la société et aux défis mondiaux. La prise de conscience et l'engagement du grand public vis-à-vis de la science, la participation des citoyens, y compris à travers la vulgarisation de la science, sont essentielles pour leur permettre de faire des choix personnels et professionnels éclairés. Le gouvernement doit prendre des décisions fondées sur les données scientifiques fiables pour orienter les politiques de santé ou d'agriculture, par exemple. Les dernières connaissances scientifiques doivent alimenter le travail du Parlement au moment de légiférer sur les questions de société. Les gouvernements nationaux doivent prendre conscience des respects scientifiques des grands défis mondiaux tels que le changement climatique, la santé de l'océan, la perte de biodiversité et la sécurité de l'eau douce. Mesdames et messieurs, je vous souhaite une très bonne suite et je déclare ouvert le concours d'excellence pour l'année 2022. Qu'Allah bénisse le Mali. Je vous remercie. Ne tɔgɔ Ibrahima Tamboura, ne ye kalanden bɛ école nationale d'ingénieur la. Donc ne ka kalan ye ka ji ni dugukolo an b'o de kalan INI kɔnɔna la yan. I bɛ se k'a fɔ an bɛ kɛnɛ jumɛn kan sɔgɔmada in na wa? D'accord. Bi sɔgɔmada in na an bɛ kɛnɛ min kan o ye Club UNESCO ka concours d'excellence organisé len. Club UNESCO jɛkulu don, denmisɛnnin jɛkulu don, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'an na cogo min na. Donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma. Donc an objectif tɛ dɔ wɛrɛ c'est que science donc ko olu développer ale ni ka denmisɛnninw la orienter ni concours d'excellence na ka yiru la k'a fɔ n'i ye bac sɔrɔ école damadɔ bɛ yen nɔ n'i ɲɛsin olu ma olu b'i former ka kɛ scientifique ba ye i n'a fɔ INI b'an bolo cogo min na i n'a fɔ faculté de sciences n'o bɛ Kulu sanfɛ ou bien i n'a fɔ docteur kalan b'an bolo cogo min na n'o ye médecine ye ou bien walima i n'a fɔ IPR de Katibugu ou bien ENTP. Donc an ka hakilina c'est pour que ko école ninnu ko olu la kunnafoniya o kow la. Bakuruba la concours d'excellence a idée ye mun ye ka écoledenw fara ɲɔgɔn kan Bamako lycée walima Kati lycée ou bien fɛn wɛrɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka épreuve k'u kunna i n'a fɔ maths ni physique chimie. Donc minnu sera ka u démarquer ka b'u tɔɲɔgɔn cɛ la comme ça an bɛ cadeau dɔ ta ka d'u ma. D'accord. I n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ni concours tɛmɛna ka bɔ a la an bɛna baara dɔ kɛ yan n'an b'a f'olu ma conférence. O kɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye c'est pour que ka sira dɔw yir'u la a fɔ a bɛ se ka taa nin sira fɛ a bɛ se ka taa nin sira fɛ. Donc ne fɛ u bɛ se ka don cadre kɔnɔna la. An ye baarakɛ ɲɔgɔn damadɔ sɔrɔ an ka école n'o ye INI o bɛ k'an dɛmɛ groupe Seriba n'o y'an ka parrain olu fana bɛ k'an dɛmɛ mais an ye lettre ta ka se structure caman ma mais en réalité o ma répond parce que nin baara in filɛ n t'a dɔn a dɔnnen tɛ ou bien a lakodɔnnen tɛ n t'a dɔn mun don sinon ne fɛ nin hakilina bɛɛ kan ka nin hakilina ta k'a bila valeur la ni k'a ɲɛfɔ vu que a bɛ jamana kalanko kuma a b'o de ɲɛfɔ alors que kalan dun ye fɛn bɛɛ daminɛ. Donc san o san an bɛ nin concours organisé donc san o san mɔgɔ dɔ b'a organisé vu que an ka association na san o san mɔgɔ kura bɛ na donc ni mɔgɔ kuraw nana équipe kura bɛ na olu fana b'a organisé donc an y'a organisé a ka ca ni siɲɛ 10 yɛrɛ. Et très généralement an bɛ an ka fɛnw sigi sen kan an ka équipe n'an y'o sigi sen kan an bɛ passer école la an bɛ lettre déposer u fɛ yen nɔ u b'u ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn o kelen donc n'o fana ma ɲɛnabɔ an bɛ se ka lien dɔ kɛ u ka subahana machine sanfɛ n'u b'a fɔ o ma ko internet
donc an b'o bila denmisɛnninw ka bolo kan minnu bɛ WhatsApp ni fɛnw sanfɛ donc en même temps u bɛ se k'u tɔgɔ sɛbɛn o la ko dɔ ka na musaka sara a bɛ se ka kɛ a tigi bɛ kalan kɛ donc fantan don mais a se t'a ye tiɲɛna kalan kɔni o b'a bolo en même temps a ka d'a ye fɛnɛ ka kɛ donc n'i ko ko denmisɛnninw ka musaka sara a bɛ gɛlɛya u bolo donc o de la an bɛ nin fɛn kɛ fufu ni a ka di ye dɔrɔn i bɛ na i bɛ tɔgɔ sɛbɛn a la comme ça an b'i ta i bɛ concours kɛ a ka ca Ala fɛ ni garisɛgɛ jara i bɛ se ka jɔnjɔn sɔrɔ a kɔnɔna la kuma laban bɛ n fɛ c'est que an b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna tiɲɛna bagi sera donc u ka commencer ka leçon ni fɛnw tali daminɛ depuis sisan o ye kelen donc an b'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana an denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ an bɛ idéo de fara ɲɔgɔn kan moyen ba t'an ye donc n'u bɛ se k'an dɛmɛ